Ni waati in na san barika ka bon kosɛbɛ Mali fantani naani bɛɛ lajɛlen na. Ni dɔw bɛ yen minnu bɛ u kuma dogoyɔrɔ sɔrɔ ni k'u yɛrɛ tanga san ani nɛnɛ ma. Ma dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ yɔliyɔli ani mɔrɔmɔrɔ la ka d'a kan so t'u bolo u bɛ se k'u yɛrɛ makaran yɔrɔ mun na ni k'u yɛrɛ tanga san kɔlɔlɔw ma. Sedu Kone ale ye denmisɛn ye min si yɛrɛ bɛ san 15 la. I'm sure ni san nana an tan da be kuma dɔ la san ma briefing nga da no to amu bisi wala amu dawo tla kan jɔ ni briefing jara kuma dɔ la briefing ja fo fai jigini kuma dɔ la yɛrɛ ami si an nigini ko ma an mi si an pembe ya mais mun ya to be si kɛnɛ ma ne bɔra seguri am dara a nana yan wari ɲini la wa. Sedu Kone ani a tɔɲɔgɔni caman de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na minnu bɛ k'u yɛrɛ débrouiller ni ka maaw yɛrɛ ka mobili jɔlenw dɔsi wa u si bɛ daminɛ san 14 ka taa bila san 18 na. A dɔw bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ san 2 bɔ bi. U ka fɔla ko gɛlɛya min bɛ u ka nin waati in na samiya in kɔnɔ o de ye u ka se ka si yɔrɔ sɔrɔ ani birifiniw yasa k'u yɛrɛ tanga san kɔlɔlɔ ma. An kɔni mago bɛ san ani birifini na ani kulo fɛri dɔrɔn ani dumuni gɛlɛya bɛ wa mais minnu ne bɛ to ka bɔ dumuni ka d'a ma quoi gaduma mɔgɔ o dɔrɔn de b'an dɛmɛ dumuni. Mais est-ce que e yɛrɛ k'i bɔ nin na ka baara ɲini ka d'i ma baara sugu jumɛn de ka di e bɛ fɛ ni ɲɛmaaw ye nin video ye ka se aw ma yan nɔ e bɛ fɛ ka don baara sugu jumɛn de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Sudela de kɔni kun ka di ne ye. Parce que i y'o kalan kɛ. Mohamed Kulibali ale ka fɔla ko setanya de ye ale lase nin yɔrɔ kofɔlen in na ko nka a bɛ lahalaya min na bi ale bɛ o kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ somɔgɔw tun ye ale bila sira min kan. O ne bila geribu kalan de la n ko geribu kalan man ne o ne to la ne fana bɔra ka na sigi kɛnɛma ne nana n'u kɛrɛfɛ ne bɛ sɔ ta ne bɛ taa ji ta kɔlɔn na ne bɛ na mobili kɔ yan an bɛ gaduma kɔfɛ yan an kɔni bɛ si yan yɔrɔ la. Wa ni denmisɛn minnu filɛ nin ye tan teri b'u la minnu bɛ siyɔrɔ ɲumanw na. U bɛ yan nɔ u bɛ maɲumanko de la ni gaduma mɔgɔ yɛrɛ ma dumuni d'u ma u bɛ to ten tɔ ou n'u ma mobili ko ou ni mɔgɔ min y'u dɛmɛ ka na wari d'u ma yan nɔ u kɔni bɛ si tantɔ de ne yɛrɛ bɛ na baro de la ne terikɛ de don ni mɔgɔ min kɔni y'u dɛmɛ a ka di ne vraiment. Mais est-ce que e somɔgɔ kunda e y'a fɔ i somɔgɔ ɲɛna k'i terikɛ bɛ nin gɛlɛya la. Ayi ne m'a fɔ. Ni denmisɛn minnu filɛ yɔliyɔli la ni samiya in na nɛnɛ ani sanji cɛ la u ni dɛmɛ ka kan ni waati in na sabula denmisɛnw don o kama wele bilalen don baɲumankɛtɔnw ma minnu ka baara ɲɛsilen don denmisɛnw lakanani ma bɛdaw la u ni alajɔ ɲumanw u k'u hakili to nin denmisɛn ninnu na Mali korokara bɛɛ lajɛlen na ni samiya in kɔnɔ baw u ni dɛmɛ ka kan. Mariam Kuyate ka lasirikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.